Société Générale de Business Agricole Sojeba a Kyokole do Bamako Rivo Duratila Mali Fabala ani Tour de l'Afrique cɛ mètre 300 30 mètres dala Niye Kunda Garandigi Buguka. Société Générale de Business Agricole Sojeba a kɛmɛ saradala kolomba ye a sigira sengan san 2015 avril kalo tile 24 di. A ka baarabaw sigi bɛn duloma 5 de kan. O dɔ ye sumanjiw, sumajalanji, nakɔsɛnɛfɛnw ji, nɔgɔ, bagaji, o jagoli, a n'o kɛlen ka jamana fanda 4 bɛɛ lajɛlen labɔ, min bɛ se ka to a bɛ sɔrɔ nɔgɔya la an ka jamana sɛnɛkɛlaw fɛ. Filanan, dabaninguru ko tile tɛ bilen, manjin de bɛ sɛnɛ kɛ bi, ka manjin bila i ka bolo ka i k'i ka foro sɛnɛ n'a ye. Kɔlɔnbaw seni, foraji, ani fontaines k'a ka forow labɛn aw ye n'a ye maloforotigi ye, ka jisiraw bɛɛ lajɛlen bɔ a la. Sɛnɛkɛla yɛrɛ fɛnɛ ka dɔnda bɛ se ka kawiriya jango ka sɛnɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafa lase a ma cogo min. Nin bɛɛ lajɛlen ye Société Générale de Business Agricole Sojeba ka baarakɛtaw dɔ ye. Sojeba de bɛ baara kɛ bonda 5 de ka kɛrɛnkɛrɛnya la. O bonda 5 ye bonda jumɛn ye? O de ye sɛnɛfɛnw feereli ye, n'o ye sɛnɛ lakɛfɛnw ye n'an ko ma ko intrant agricole. Donc siw b'o la, bagajiw b'o la, pompew b'o la. Donc ka taa se engrais ma. O bɔlen kɔ yen tuguni bonda filanan min tugulen b'o la o de ye machine ko ye. N'i ko machine ko o ye tracteur ko de ko fɔ. Tracteur ni minɛnmisɛnnin tɔ fɛn fɛn vraiment ni o bɛ don sɛnɛ da fɛ. I n'a fɔ batesi ninnu ani ɲɔgosilanw ni malogosilanw ani malowɔrɔla ninnu. Donc bonda sabanan min n'o tugulen b'o la o de ye forage ani adduction d'eau. O tɛ dɔwɛrɛ ye machine de b'an bolo minnu bɛ jibondow di vraiment mɔgɔw ma ka kɔlɔnbaw sen. Donc ka di mɔgɔw ma minnu mago b'a la. Donc o kɔfɛ tuguni bonda 4nan min bɛ yen o de ye aménagement hydro-agricole ye. Aménagement hydro-agricole o tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ yen n'olu de b'a fɛ k'u ka forow ladilan walima k'u k'a kɛ foro ye, k'u ka kɛnɛ ladilan ka kɛ foro ye walima k'a kɛ nakɔbaw ye. Donc Sojeba fana o solution bɛ an bolo an bɛ baara kɛ o fana kan. Donc o bɔlen kɔ yen bonda 5nan min bɛ yen sa ni o bɛ nin bɛɛ cɛ la n'o ye o de ye kalan ye. Parce que kalan n'i y'a jateminɛ maa i bɛ fɛn fɛn kɛ donc kalan ka ɲi a la. Donc o kalan min filɛ nin ye donc o bɛ daminɛ depuis an yɛrɛ ka magasin na fɔlɔ. Maa minnu bɛ yen n'u nana sanni kɛ an bɛ bilasirali d'u ma, bilasirali ɲuman cogo min na u ye minɛn minnu san an bolo a bɛ se k'u lawasa cogo min na. Donc o de y'a to an kɛlen don k'an sinsin kalan kan kosɛbɛ k'ale kɛ ka nin baara bonda ninnu bɛɛ kuncɛ. Ka se ka sɛnɛ sankɔrɔta an ka jamana kɔnɔ, mɛ bɛ kɛ ka sɛnɛ min kɛ ni dugukolo labaaralen ye ka nɔgɔ don i ka mɛn k'i ka foro ci kɛ. Dɔnni kuraw n'a mɛn ni fɛɛrɛ kuraw minnu ye sɛnɛ binakuu ka bin n'o bɛ kɛ sababu ye maa ka se ka sɛnɛfɛn sɔrɔ ka sɔrɔ i ma kɛnɛ bɛrɛ bɔ. An ka jamana sɛnɛkɛ yɔrɔw k'olu don ba la min bɛ se ka kɛ sababu ye ka maaw su ka kɛ sɛnɛ kan, ka sɛnɛ yɛrɛ ka bɔ kunfɛtɔ baara la ka kɛ baara ye baara min n bɛ se k'i nafa ni ka maa wɛrɛ nafa ka sɛnɛkɛlaw nisɔndiya. Ninnu ye Société Générale de Business Agricole Sojeba ka haminankow de ye. Cakɛda don min sigi kuma ma mɛn nka bilama walankatan bɛ Mali fa bɛɛ lajɛlen la. Anw tɛ dɔwɛrɛ foyi kɛ mun tɛ sɛnɛ kadiri kɔnɔ. K'a daminɛ suman siw la n'an b'a fɔ ma ko semansiw ka na suman sɛnɛkɛminɛn maɲɔgɔlɔn tɔw la n'a bɛ fɔ a bɛɛ lajɛlen ma ko intrant agricole. Sojeba ka baara ɲɛsinnen bɛ o de ma. Ani sɛnɛkɛminɛnw misɛnmaninw fɛn o fɛn min ni sɛnɛkɛla mago bɛ jɔ a la. Sojeba bɛ nin bɛɛ lase sɛnɛkɛlaw ma walasa sɛnɛkɛlaw ka se k'u ka baara kɛ nɔgɔya la ka se k'u ka sɔrɔ kɛ. Sojeba an ye baara caman kɛ ani sɛnɛkɛlaw ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ sɛnɛkɛlaw lamɛn. Sɛnɛkɛlaw mago bɛ se ka jɔ fɛn o fɛn na u ka sɛnɛ yiriwali hukumu kɔnɔ. Sojeba b'i jɔ u jigi kɔrɔ k'a lase u ma. Ni mun bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ walima ni mun bɛ sɔrɔ Mali kɔfɛ Sojeba b'a ta k'a lase sɛnɛkɛlaw ma sɔngɔ la, sɔngɔ min b'a to n'u bɛ se k'u ka baara kɛ ka sɔrɔ kɛ lafiya kɔnɔ. An y'a jateminɛ k'a fɔ mɔgɔw bɛ sɛnɛ kɛ la bolo kɔfɛ fɛn ye walima ka sɛnɛ kɛ dɔrɔn min mana wuli o b'i ɲɛsin sɛnɛ ma walima se tɛ n ye n bɛ sɛnɛ kɛ ten.
sɛnɛ tɛ se ka kɛ kunfɛ fɛn ye tugun n'i ye sɛnɛ kɛ kunfɛ fɛn ye i tɛ fɛn sɔrɔ a la Sojeba an y'o de ye ka baara tagabolo fana bila sen kan an b'a fɔ minnu ma volet formation technique walasa sɛnɛkɛlaw u mago bɛ se ka jɔ kalan fɛn o fɛn mun na an ka jamana kɔnɔ sɛnɛ tagabolo la u ka se k'o dɔn Sojeba bɛ o bɛɛ kɛ walasa sɛnɛkɛlaw ka se ka sɛnɛ faamuya ka nafa sɔrɔ sɛnɛ la walasa sumanzɛnɛtaw bɛ se ka nafa lase sɛnɛkɛla ma Société Générale de Business Agricole Sojeba a ka sumansiw dɛndɛnnen don ni k'u sɛgɛsɛgɛ k'u kɛrɛnkɛrɛn o bɛ kɛ sababu ye ka danaya bonya a n'a cakɛɲɔgɔnw jɛ Société Générale de Business Agricole o baaraw tɛ se ka nɔgɔya a bolo fo k'a sɔrɔla a yɛrɛ kɛn bɛ k'o sɛgɛsɛgɛyɔrɔ dɔ dayɛlɛ n'o ye chiflɛ foro ye u k'a ma ko champ d'expérimentation et de production a b'a ka sumanzɛnɛtaw chiflɛ ye o tɛmɛnen kɔfɛ Sojeba a bɛ sɛgɛsɛgɛliw fɛnɛ kɛ laboratoire minnu bɛ Mali la n'olu bɛ jateminɛ kɛ sumanji a ɲɛ n'a ɲɛbaliya kan n'i ye Mali sɛnɛ k'a sinsin a ka k'a kɛcogo la jamana ɲɛmɔgɔw bɛ fɛ ka jamana dɛmɛ cogo min na ko sɛnɛ ka yiriwa a ka k'a kɛcogo la sociétés minnu fɛnɛ bɛ yen ko olu ka baara ye sɛnɛ yiriwali ye ka sɛnɛkɛfɛnw feere ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ k'u kalancogo la u bɛ se ka sɛnɛ faamuya cogo min na anw bolo n'o kɛra Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la n'i ye Sojeba mɔgɔw wele wagati o wagati u bɛ sumansi ɲuman u b'a lase i ma nɔgɔya la walasa k'i ka sɔrɔ kɛ walima i mago bɛ binfagalanw na walima i mago bɛ bagajiw la walima i mago bɛ ka sɛnɛ yɛrɛ faamuya cogo la mun bɛ se ka nafa lase i ma Sojeba bɛ nin bɛɛ kɛ Mali tɛ se ka yiriwa cogoya si la Mali k'a sago sɔrɔ fo sɛnɛ ka don ba la n bɛ segin nin kuma nin kan anw kɔni anw sigi kan tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ Mali sɛnɛ ka don ba la Mali sɛnɛ ka yiriwa walasa malidenw ka lafiya o mana bɛn fɛn o fɛn ma o ka kɛ o kɛcogo la n'a kɛra kɛcogo la n'i ye san dama ta o kan sisan an bɛ se san 10 san 15 ma yɔrɔ o yɔrɔ i tɛ chômage ko kuma yɛrɛ mɛn Mali la n'u b'a fɔ ma ko baarantanya denmisɛnninw ka baarantanya bɛ kɛlɛ ka ban pewu mais ne ni Sojeba bɛ baara kɛ a bɛ san 3 bɔ san 3 in kɔnɔ ne bɛ si t'a bolo n bɛ betarafu ta n bɛ su ta n bɛ persini ta n bɛ seleri ta ani salati a tiɲɛ na ne kɔni ye minnu ta u kɛra nafa fɛn ye u ka siw ka ɲi ne bɛ su ta ne bɛ betarafu ta ne bɛ persini ta ne bɛ fɔsɔni ta ne bɛ tumu fagalan ta kɔtɛ fagalan fɛn min bɛ Sojeba mɔgɔw bolo ne b'a bɛɛ ta ne kɔni ne b'a baara cogo min na n b'a sɔrɔ o cogo la bari ni i ye fɛn fɛnɛ ta ni m'a baara hakili bɛ k'i bɛ fɛn min sɔrɔ a la i t'o sɔrɔ a la bari ne bɛ se k'a ta kalo kɔnɔ siɲɛ 3 tuma dɔw la siɲɛ 4 ne b'a ta ne b'a turu n yɛrɛ bɛ tila ka dɔ feere différence ye min ye u ka fɛnw ka ɲi an ye fɛn fɛn ta a ma nimisa a ka ɲi kojugu a sɔngɔ ka nɔgɔn ni jigi sɛmɛnjiri bɛ sɛnɛkɛlaw la togodalamaw la Mali jamana kɔnɔ Société Générale de Business Agricole Sojeba sɛnɛkɛlaw jigi sɛmɛnjiri don ka sabu kɛ an ka jamana sinsin bere sɛnɛ don bon ne ni Sojeba bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ à peu près c'est presque 2 ans n bɛ commencer k'u ka siw ta n bɛ zɛrɛn ta n bɛ karɔti ta n bɛ persili ta n bɛ seleri ta n bɛ poivron ta n bɛ jaba ta depuis que n y'a commencer n b'a feere clients ma cogo min na clients bɛ na fɔ n ɲɛna vraiment i ka si ninnu vraiment a b'a bɔ yɔrɔ min na c'est bien donc vraiment u ka si ninnu c'est très bon o de yɛrɛ kama sɔngɔ yɛrɛ kama ne commencera ka to k'a ta kosɛbɛ ne tɛ se ka 2 jours 3 jours kɛ ne ma commande passer parce que an bɛ baarantanya min kɛlɛli ko kuma fɔ la a nɔgɔman o ye sɛnɛ yiriwali ye ni entreprise bɛ yen nɔ sisan k'a fɔ opérateur économique ninnu projet b'u bolo projet agricole b'u bolo u bɛ se ka mɔgɔ caman ta baara la ne kɔni bolo an bɛ se san dama ma yɔrɔ o yɔrɔ fɔ n'i ko sɛnɛ man di ye sɛnɛ dun ka di bɛɛ ye parce que bɛɛ bɛ balo dun n'i ma malo dun i bɛ ɲɔ dun walima i bɛ shɔ dun walima i bɛ saladi dun walima i bɛ tomati dun en tout cas i kɔni bɛ sɛnɛkɛfɛn dɔ dun n ko ni mɔgɔninfin i sɛnɛkɛfɛn n'o kɛra i dunfɛn ye yɛlɛma hɔrɔnya daminɛna Mali bɛ yɔrɔ min na bi n'i ye malidenw ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ foroko ka di mɔgɔ min ye o de ka ca foroko man di mɔgɔ min ye ka tɛmɛ o kan wa o dun mɔgɔ ninnu caman bɛ yen i b'a sɔrɔ foro bɛ mɔgɔ caman bolo nka u t'a dɔn u bɛna foro la baara cogo di n'a mɔgɔ min n'a y'a sɔrɔ sɛnɛkɛ dugukolo b'i bolo dugukolo nin na baarali cogo a b'i kɔnɔna fili n'i nana anw ka baara kadiri kɔnɔ an b'a f'i ye i b'a kɛ tan
i bɛ nin suman si ta walima i bɛ nin sɛnɛfɛn sɛnɛkɛ foro la a mago bɛ nin ji sugu la a mago tɛ nin ji sugu la i bɛ nafa sɔrɔ a la parce que sɛnɛkɛfɛn min ni o mago bɛ jiba la ne y'o ta ka t'o dan yɔrɔ la jiba tɛ sɔrɔ yɔrɔ min na i mago bɛ sɔrɔ min na i tɛ se k'o sɔrɔ kɛ o donc Sojeba sigikun ye nin de ye ka conseil di ka orientation di ani ka sɛnɛkɛfɛn ni mago bɛ sɛnɛkɛfɛn o sɛnɛkɛfɛn na i k'a ɲuman sɔrɔ walima an k'i bilasira cogo ɲuman na i k'i ka sɛnɛ kɛ i ka sɔrɔ kɛ sɛnɛkɛlaw bɛ se ka nisɔndiya ka wasa cogo min Société Générale de Business Agricole Sojeba fɛnɛ bɛ k'i walankata ka bɛn n'o ye jango a bɛ se ka Mali fa bɛɛ lajɛlen labɔ ka farafinna bɛɛ lajɛlen labɔ don nataw la ka sabu kɛ Société Générale de Business Agricole Sojeba farafinna gun sɛnɛ gun don